Ngana no kinya garamasa Hasani kumba na mani hari daki kotamama Wallahi Assalamu alaikum. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Au bismillah akani kene sanuma bainka. Krengreniala Jemukami namba wele tungarange ukunkan ye jemukanye jemukami na blala senka association Diaspora Vision fait Cherif la TV ani BKS production baby yere ye jemukan kono krengreniala ikera malienyi ikera ivoirienyi ikera guinéenyi Afrique fan o fan baby yere ye jemukan kono jemukan beke Shinye kelen kalo kono ni ya tako flana yi. Tako flana yi na anga wele sera anga mabado ma anga che badodo malien dendo. Ambe je ka aka jado ulaje folo yana anga wele kasama kenenka. Diaspora Vision tungarange ukunga aka mababisi melale oye mamenye madugule ndeble franzi Mamadou Nyakate abibo me malila abibo lambido nyakati lambido ye duguye maraka dugu adugutike yabe nyakate ubulu badenya ne kelenya ne singi yabe lambido ane jema je kilometre beduru dugutike muga ane sege de nyon vale lambido dugu kuna mau oye maraka uye kakolo lambido nyakate kono maraka ni kakolo olu ye nyon gese ni nyon vale uye utitaka nyondo garo ube fofana ube kulubali ube sambake ube sise ube diabi ube jabate ube konate ube onanyo nawo nunu mbela jele nyenembe sigila lambido nyakate akomini dugu karimbe ula hata ugarimbe ula kumarenga be ula sukune sukobe ula jugumbe ula Mamadou Nyakate asera français jamana kono sa 1980 kumaudi inafo tungarangi umino mitunga minata kukunda jieka kafenyine kana faso bonogola ayo sera deta kerengere ninyana maraka kunda domina Mamadou Nyakate bise faranzi odo visa ko kumate malini faransi che aya damine manevuru ya de la chantier la faransi inava tungarange to ba damine chukumi métier te tungarange uminuna Mamadou Nyakate yito o manevuru ya la chantier la ninga bara nyini ka don naka timina ndiyai anaka farefoni naka jija foka na dana ya daka o manevuru bara ina kake chef d'équipe Mamadou Nyakate bi manevuru ya jok mami wazura shiye sambina ninzoro mi donze fale njugo me ka bara wore nyini koke o bara ere soroto faransi jamana kono be jugo di o kuma fene gara gole ya baye Mamadou Nyakate bulu na manye kafo aninga ni abora so ka faso to jugo mi na bodo duwa mu invena kera yeso mo fe atigende oduwa wula Mamadou Nyakate segena kalamu école de commerce no kalanze be boli jago nyedon jugoka Mamadou Nyakate tara o lokole zola ninga diplôme soro BP en commerce o diplôme soro lesa Mamadou Nyakate soro la ka laje ka yoro no daire faransi kerengere ni nyana na fe vere yoro ayo magazamba daile mago be na fe shia o shiala Mamadou Nyakate yo daile ka sangono nonge ula abe kimina sigida dola o sigida nyama ya soe alaje ka ki ka labara feminu me kinjie olu nyini ka uke kin kono no e quartier odoni kamo halika femi yoro nyumate aka quartier la o meri ko kaba fe ka kape fere yoro dayele Mamadou Nyakate ye kape fere yoro inzoro ninga labara li damine
Mamadou Niakhaté y'a ka restaurant fɔlɔ dayɛlɛ Faransi kɔnɔ san 2015 septembre kalo tile 7 a y'i to o restaurant fɔlɔ kɔnɔ ni ka restaurant filanan fɛnɛ dayɛlɛ foyer la k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin foyer kɔnɔmaw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ foyer kɔnɔ sigi ma nɔgɔ tunkarankew bi na kuma bɛɛ maakuraw bi bisimila kuma bɛɛ yanni i ka sɛbɛn sɔrɔ a muɲukumanya ma nɔgɔ dumunikɛ dun ye diyagoya ye Mamadou Niakhaté ye restaurant filanan dayɛlɛ foyer la ni ka a baarakɛlaw yɛrɛ ta foyer fɛnɛ kɔnɔ ye k'o kɛ dɛmɛ ye foyer ma bibi in na Mamadou Niakhaté ka bɔ Lambidou Niakhaté restaurant fila de bɛ a bolo Faransi wa bi fana a faso n'o ye Lambidou ye ani Lambidou ka denw farala ɲɔgɔn kan association belebele kɔnɔ ka baara caman boloda ka ɲɛsin faso ma n'o ye Lambidou Niakhaté ye Kayi mara la Mamadou Niakhaté association baaraw nasira fɛ u ye baaraba caman kɛ Lambidou o dɔ ye ka port la Lambidoukaw ye k'u ka muɲukumanya ka nɔgɔya u ye furanjɛw rɔ dugu ni dugu cɛ tisow jɔra n'o ye château ye ka misiriw jɔ dayɔrɔ laban n'o ye kaburudon ye u y'o lakole Lambidou Niakhaté Diaspora Vision tunkarankew kun ka jɛmu k'a ka maaba bisimilalen Mamadou Niakhaté do ka bɔ Lambidou. An balimakɛ wele kɛnɛ in kan Mamadou Niakhaté. Comme an y'a fɔ cogo min na an ka maakɔrɔw ka ɲan kɔrɔ Oussoubi Fofana ale b'an kɛrɛfɛ, c'est le patriarche du village de Lambidou en France. Sisan an bɛna kuma tengu an balimakɛ la n'o ye Mamadou Niakhaté. Mamadou, vous êtes qui? Iborami. Mamadou Niakhaté, je viens de Lambidou. Mon village natal, c'est Lambidou. Lambidou, ça se trouve dans la région de Lens, enfin, on dirait, la région de Nioro maintenant, c'est maintenant Djangounté. Je viens de la commune de Lambidou. Jamu, Niakhaté. Ibi se ka mun fɔ an ye I jamu kan parce que mɔgɔ caman bɛ yen an bɛ Niakhaté mais caman t'a dɔn. Moi, ma personne Niakhaté, je suis né avec. Mais dire qui est Niakhaté, mais j'ai mes grands-pères ici. On m'a pas appris à me dire moi-même. Il y a les gens qui sont dans la salle, qui sont très bien placés pour dire qui sont les Niakhaté. Je peux juste vous dire que je viens de Lambidou. Et je peux aussi rajouter que Lambidou, c'est pas une ville cachée. C'est la ville dont il vient le fondateur de Bamako. Je me retiens là parce que je n'ai pas dans notre tradition à me dire qui je suis. D'accord. N'an faamuya Mamadou Niakhaté ka fɔ la ale man k'a yɛrɛ fɔ ka d'a kan u ka jeliw bɛ minnu kan ka olu jamu fɔ o ye farafina taabolo ye o ye Mali yɛrɛ sigicogo fɛnɛ ye n'an ma fili o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mamadou anw bɛ fɛ ka min dɔn u ye tunga nali dusu dɔ I kɔnɔ ka na tunga la. Et pardonnez-moi pour la prise de parole, je n'ai pas remercié tout l'ensemble des personnes qui sont présentes dans la salle. Je vous remercie tous. Qu'est-ce qui m'a amené en France? Comme on peut savoir tous dans la majeure partie des communautés soninké, il y a dans nos villes, telles que nos grandes villes au Mali, Bamako, Kayi ou consorts, quand on est né dans les villes, eux qu'on grandit dans les villes, on grandit en disant, j'y vais à l'école pour devenir juge, avocat, ou médecin. Mais malheureusement, nous, l'école n'est pas développée chez nous. Quand deux petits, tout ce qu'on pense, c'est grandir, aller malheureusement en aventure. C'est cette idée qui m'a animé à venir en France. Alors, pourquoi la France? Pourquoi pas d'autres pays? Le rêve numéro 1, à mon époque, le rêve numéro 1, c'est quelqu'un qui vient de la France déjà.
Donc, je pouvais venir que là. Je pense que nos auditeurs, nos auditrices, ils ont compris votre explication. Maintenant, une fois ici en français, on me fait camindo. Et ressenti du même là. En arrivant en France, le premier jour, j'étais tellement content parce que je me suis dit, enfin, je suis en France. Mais ça, ce n'est que le début d'une chose. Avant de parler beaucoup sur la France, je veux parler de monsieur que je crois pas que quelqu'un se rappelle de lui dans la salle. C'est monsieur, je vous ai pas dit dans les préparations, mais je tenais à le dire devant caméra. Ce monsieur s'appelle Bakari Diagouraga. Qui est Bakari Diagouraga? Il vient de Fataou. C'est mon beau frère. C'est lui qui m'a amené en France. Et mes débuts, c'est lui qui m'a trouvé du travail. C'est lui qui m'a logé chez lui. Je tenais sincèrement à le remercier. Pour commencer. Aywa, yana angata nyefe jemunkan kono. Ambe ni ame joni kuna ni ba fa sababu nyuma. Ambe Sherifla TV kan koma nya fa chugumina. Antiseka jemunkan sika wuli kanga foli mase Ousmane Sherif Madani Haidara naka dimbayama ana barake nyogo na partenaire. Ay tegere fola sa. O temenenko ka boye anyi seria do soro Mamadou Nyagatika. Amina jeku témoignage laje sananga ta nyefe. Lambiru debugume nyaba ba nyagate. No marna. Debugume nai inu commenter na kenya galle. Ganta ko bira be yagi haba ko keni la danye. Kebe mama o magaire lambiru au chwa banai. Maro nyagate lambiru kanana nyeni. Ala miru munda. Angana sari debebe angara non kanu bane angan che konda bane damiru gi Kenya hikede omare re ka hude ngega tana parachin kine kawuke ama nangani hobe aji ranya ni kwa aji ranya ni kebe lambiru ana munda lambiru kenna nya lambiru wai bo kembrenga keta ara mare metuni chiranya ari kapalle monyani angana siri kapalle njire gantanga anchara untara kane aro kubengo dome angara ninke kirsa woti ninke usubi hona kirse lambidu ala de kunyani kwa okay aka mbaw yere fo aw kan nalila kana Mamadou ka témoignage que no e Jaspo Vision Sherifla TV ani BKS ka baranyona hukum konnana donc ne be se ka mun fo Mamadou kan Nyagate kan ne ya don association ko hukum kono ani parti ko hukum konnana annana ke terie parce que ni cheni muso kon kera terie kuma bebe fo mais ni flé mom ne do abe en blasra aba finyana ni nana ibale yere ya be bara de ke aba finyana ijija ikika barake ali moma mununa ni bara tambolo aban wele kana ka bara dauma pour que ambe se ka anyere dépanner chogomuna ne ko ni me se ka mun fo toujours ni na le nyoy ale be bara de fo ani nyataka kuma abodi finyana bon bara ni la musique am min fawiye vraiment ambe bara ke nyon fe ça fait longtemps ale de kira sababuye gambo mala kanati francia bo nale ya ni sanche ale bulu do bara la ayin fana bulu dala vraiment madde ko ko sala akuna me nyoromulo e nere ulla minda ka mala o yawo tablo e dogoni ko gone e dogoni barakla de bombo système de kono balma ke do je frère do fakele bakle wonde ko barakla de baka bara konde na fana madde muso Isereya nunu sorolen kofe sa amena sigingana Mamadou ma amena nyiningali were tengu Mamadou la Mamadou anga nyinini nanga jatemina ula anya famu ka fo entreprise u bibulu jamana in kono yanno munde nanani entreprise blali senka a haklina u soroli
être entrepreneur, ce n'est pas arrivé du jour au lendemain. C'est suite à des événements qui m'ont empêché à pratiquer l'emploi que j'exerçais, que j'ai appris, qui m'a amené à faire l'entrepreneuriat. Entrepreneuriat konona na anya ye k'a fɔ fɛnɛ i n'i ka mɔgɔw bɛ baara kɛ ni ka mɔgɔw i n'i ka famille bɛ baara kɛ est-ce que o baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na i ye gɛlɛya sɔrɔ a la wa a bɛ kɛ cogo di? Pardonnez-moi, nga ko no so ninkendi, les maninka, excusez-moi. Ndi nchumpungo golini lo kebe. Nkeda simasere nga nanya mo ndambe shudi allantanya na choron palle. Anga na shiro tuna su khalle nyananga. Me anga na bona ampure ndanga lintenga ni kebe no khalle. Ken shumpunye. Kenya nchiki ndi nchumpungo golini dom. Hakila maraka kamelo ye chama famu nikola. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛna continuer ni témoignage ye salle kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna kuma di Jako Ɲagate ma n'i ko Jako Ɲagate Ɲagatelakaw b'a dɔn mɔgɔ min don ka d'a kan dugutigi de don min Ɲagatelakaw ka dugutigi don min bɛ Faransi kɔnɔna na yan nɔ. I bisimila ye Ɲagate i bisimila nin kɛnɛ sanumanba in kan anw ta ye nisɔndiya ye bi ka d'a kan ni mɔgɔba ninnu sɔrɔ man di ten tɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi kɔnɔ yan donc Sherifla TV Jaspo Vision ale ni BKS Production anw sera ka ni maaba ninnu sɔrɔ Lamidu maabaw o kuma a ye tɛgɛrɛ fɔ Sherifla TV ani Jaspo Vision. Orwa kono bambrandi orwa kono sonkendi Nkewa koni bamanan di an wa réponse ni nkendi. Je m'attendais à ça. N'est-ce pas? Jako Ɲakati. Comment y'a fɔ cogo min na? N'anw ko sisan k'e ka kuma Mamadu Ɲagate kan. E bɛ se ka mun de fɔ anw ye? A ka d'an ye i k'a fɔ an ye marakakan na. Wallahi an ka nako. Awa koni an daga. Lambidu ni rabila nu nakatiyai. Mi Mamadu ogo kota nebe di sutura be ogo kudo gidonu kama maranden no kwa Mamadu sababu nyen. Nda fame. Oga nama harame hillo kita na hai bane kita na kai. Onta ke degerede. Keke gokumbe kona harta na duro goto. Keserenta isarampingo Lambidu. Golyanga nampingo Lambidu. Ho hingo Lambidu. Na tulenke ogo kota mine beraga masigisu. Wallahi konta sornononga. Nda fame. Nke go kebe kon harta na duro goto. Ago place be ana duro goto na kenka an hoka hai. Ngo kebe munda koni. El marandongo sorobe maka. De mandana sirega ntanga marande kentara kanu. Ntoko ni na kia muli. Ngo duanada harta na duro goto hitanga. Ngo duanada na hoka hawunga. C'est tout. Nsane fitini min faamuya la a ko a bɛ se ka min fɔ Mamadu Ɲagate halisa a ka dɔ fara a ka kɛta kan a ka dɔ fara a ka baarakɛta kan olu ka duwawu b'a ye su u ka duwawu b'a ye tile o de don wa? Merci. An balimamuso dɔ bɛ yan nɔ mɔgɔ dogolen tɛ Faransi kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maliyɛnw ka ko bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ yen a se fɛn fɛn a b'a kɛ Maliko la Maliden don an balimamuso tɔgɔ Jɛnɛba Keita maire adjoint do Montre mairie kɔnɔna na ale bɛna fɔ an ye Mamadu Ɲagate ye jɔn ye. Merci beaucoup. Donc ne bɛ n ta fɔ bamanankan na. A bi ta in tɛ nɔgɔya dɛ. N kan ka fɔ marakakan na dɛ marakaw ka marraine ye. Anw bɛ Ɲagate wɛrɛ t'anw bolo Montre ye ni Mamadu tɛ n'i ko k'i b'a ɲininkali kɛ dɔrɔn bɛɛ ko Ɲagate i n'a fɔ Ɲagate wɛrɛ tɛ Montre. N'i y'a ye n ye écharpe don tɔgɔ la mais n bɛ écharpe don mairie tɔgɔ la n bɛ écharpe don maire tɔgɔ la. Montre kɔnɔna na n'i ko ko Ɲagate ye baara min kɛ a tɛ se ka fɔ ka ban parce que an filɛ quartier min yɛrɛ kɔnɔ quartier nɔgɔman tɛ quartier min don farafin ka ca yan nɔ denmisɛnninw ka kalanko ni ko caman bɛ yen nɔ problème caman b'a kɔnɔ Ɲagate y'i jɔ bɛɛ ɲɛma a ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'u ka bɔ tulonkɛ kɔnɔ komi a fɔra cogo min témoignage dɔ in na u ka baara kɛ u ka kalan kɛ
o kɔfɛ ni problème o problème wulila quartier in kɔnɔ ale de bɛ bila a ɲɛma tubabu ka problème don sa o farafin ka problème don sa ale de bɛ bila a ɲɛma ni mairie ka ko fɛn fɛn wulila quartier in kɔnɔ an y'a ɲininka an m'a ɲininka a b'a ɲɛma maliyɛnw filɛ foyer kɔnɔ problème minnu bɛ foyer dɔ fana b'an kɛrɛfɛ o problème cayara a mɛnna ale de y'u fara ɲɔgɔn kan ni problème bɛ yen a bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc ne b'a dɔn ni min ye o ye kalali taasira de ye lien social ka sira n'i donna restaurant kɔnɔ i bɛ jama quartier mɔgɔ bɛɛ de bɛ taa yen ni problème bɛ min da la o bɛ tigi sigi yen n'a tigi ma taa ka taga conseil ɲini a tigi bɛ taa ka taa sigi ka ɲɛnafin bɔ a yɛrɛ la a tigi bɛ taa sigi ka problème min b'a da la ko solution ɲini donc jɔyɔrɔba de b'an bolo anw bolo Montreuil o de y'a kɛ n'i ko Ɲagate anw hakili bɛ jigin ale dɔrɔn de la sinon Ɲagate ka ca a ka baara ta sira fɛ a y'a yira fana mɔgɔ caman na k'a fɔ i bɛ se ka bɔ i faso la ka na dugu wɛrɛ la ka entreprises créer ka taga ɲɛfɛ k'a caman créer ka exemple yira mɔgɔw la k'a fɔ ko c'est possible i bɛ se k'i to dugu fana na k'i ka dugu développer ni lanbidu ko fɔra a bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a bɛ na ni problème o problème wulila a bɛ se ne ma a b'a fɔ Jɛnɛba ne tɛ lanbidu ne ma bɔ lanbidu dɛ mais a ye ne ta ka ne kɛ fɛn bɛɛ ye lanbidu jama kɔnɔna na u ye n ta k'an kɛ marraine u ye n kɛ fɛn bɛɛ ye donc nafa min bɛ Ɲagate la Montreuil a tɛ ban an b'a fo dɔrɔn de k'a fɔ ala k'a ka baara ta ɲɛfɛ hali bi merci. Monsieur Adi Jara. Qui est Mamadou Ɲagate pour vous? N bɛ segin a ka bamanankan na n'i ko Mamadou Ɲagate Adi e bɛ se ka mun de fɔ an ye Mamadou ye jɔn ye i bolo? N b'aw bɛɛ fo bɛɛ ni ce n'i ko Mamadou Ɲagate Mamadou c'est un homme de parole kumakan n tigi don layidu tigi don danaya mɔgɔ don Mamadou n'i n'a jɛra Mamadou c'est un visionnaire a bɛ yɔrɔ jan ye Mamadou sɔbɛ b'a la cɛsiri b'a la Mamadou ye kalalikɛla ye Mamadou ye dilannikɛla ye ne Hadi Jara personnellement ne n'a jɛra a ye fɛn dɔ kɛ n ye a sumanen don n si ma an ka maire adjoint bɛ yan Jɛnɛba a bɔra ka kuma dɔ fɔ jɔyɔrɔ min b'a la Montreuil a ka bon ne yɛrɛ ye Montreuil ka ye donc Mamadou jɔyɔrɔ an tɛ se k'a fɔ k'a ban Malien exemple kan ka taa Mamadou la France yan baara la taasira la ani hakilila la. Sana an ka taa ɲɛfɛ an bɛ foli lase AJESMA, Association pour le développement et l'épanouissement socio-économique kɛrɛnkɛrɛnnenya la a présidente bɛ kɛnɛ in kan yan Malado Kamara. Émission in ye tungarangew kunkan ye mais nka an bɛ maga volet caman na volew la vie de famille b'a la vie associative b'a la sensibilisation b'a la an ye Mamadou lamɛn ka témoignage caman mɛn Mamadou kan mais sisan an bɛna se sensibilisation yɔrɔ ma sensibilisation na an balimakɛ dɔ b'an bolo yan nɔ Sumayila Sisako. Sumayila i bisimila. Nba. Mun de ye tunga nali dusu don e kɔnɔ? Ni Sumayila Sisako kana tunga fɛ ne ye maraka ye ni maraka don Mali la i b'a fɔ o ye tunga taga ye mais mun de bɛ mɔgɔ bila ka taa tunga la question b'o yɔrɔ de la mun de b'i motiver kana bila tunga la question b'o yɔrɔ la ni ye maraka dugu bɛɛ lajɛlen ta Lanbiri commune k'a ye réseau bɛɛ lajɛlen mun de bɛ denmisɛnninw bila ka na tunga la an wolola k'a ye région kɔnɔ k'an mɔkɛw to u bɛ taa tunga la k'an fakɛw to u bɛ taa tunga la ne fakɛ a ye yan kɛ a bɛ retraite la sisan ne yɛrɛ ala y'a kɛ n yɛrɛ nana Faransi wa mais donc o de y'a mɔgɔ bila ka na mais a cause yɛrɛ ye mun ye o ye sɛgɛn ye okay. parce que jamana kɔnɔ
ni senge be jamana kono ite kalange soro tege donc ibura ka mun ɲini ni molu soro abi obligé de ka bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ quoi. Est-ce que an bɛ se k'a dɔn i nana cogo di wa? Bon ni nana ji sira kan. An m'a faamuya kosɛbɛ. Ni nana ji de kan. Ok. Hakili la n'i ko k'i nana ji kan i nana Méditerranée fɛ donc Méditerranée fɛn caman b'a kɔnɔ est-ce que i bɛ se k'i da don dɔɔni i na cogo la wa? Ka d'a kan n b'a dɔn gɛlɛyaw b'a kɔnɔ an bɛ kibaruya minnu sɔrɔ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ yala i bɛ se k'i da don sira in ka bɔ yen ka se yan i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don dɔw la an ye wa? Effectivement n bɛ se ka n da don dɔ la a ka di n ye ka n ka parcours fɔ. O ka d'an ye kosɛbɛ. Min ye tagama in kun kɔnɔ n ye gɛlɛya minnu ye quoi. Ne bɔra Mali la ne kun bɛ kalan na Bamakɔ lycée secondaire la quoi. Bon n taara Mauritanie n ye baara kɛ surakaw bolo mais san 2 kɔnɔna la n nana ji sira Italie Libi ji sira wulila o y'a sɔrɔ wari dɔɔni bɛ n kun n nana Bamakɔ ka n ka passeport dilan ka bila cɛncɛn sira kan. O cɛncɛn sira kan an ye gɛlɛya caman ye mais an ye gɛlɛya caman ye an passera par Kidal par Gao ka na Tamaracet mais bon o kɔnɔna la parcours kɔnɔna gɛlɛya caman y'a sɔrɔ parce que transport kɔnɔna la u bɛ mɔgɔw la dada pick-up kɔnɔ cogo dɔ la franchement ka gɛlɛn. Bon ne ye baara dɔɔni kɛ Algérie ne kun ye caroleur de quoi. Ne ye baara dɔɔni kɛ Algérie bon ka wari dɔɔni sɔrɔ bon don min ye décidé n ko n bɛ taa ji sira kan n ye n bamuso wele k'a fɔ a ɲɛna a ma se ka kuma a kasira quoi. O bɛɛ kɔnɔna la pour que ka bɔ Algérie ka taa Libi sira mun da ka gɛlɛn a gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ. Bon an kɔni wari minnu kun b'an bolo an ye baara minnu kɛ Algérie ye an ye olu di coxeur ma a ko a bɛ se ka taa n'a ye fo Italie. Bon kɔnɔna la Italie ta in a gɛlɛyara parce que ka don Libi yɛrɛ kɔnɔna la franchement a kun ka gɛlɛn mais u kun b'an ladon mobili mun kɔnɔ ka taa n'a ye franchement a kun ka gɛlɛn quoi. A tɛ tɛgɛrɛ fɔ n balimakɛ kun l'émotion. An bɛ min fɔ c'est vraiment courageux de sa part a kana témoignage kɛ tantôt à visage et découvert vraiment merci. Ni n y'a faamuya ka bɔ Italie ka na Faransi c'était vraiment pour que i ka se ka intégrer ka ɲa comme tubabu yɛrɛ b'a fɔ cogo min pour mieux s'intégrer parce que déjà au Mali on parle français on apprend français à l'école donc pour pouvoir mieux t'intégrer tu as décidé de venir en France. Après ça aussi il faut reconnaître hein, les Soninké ils sont en France hein, on dagaransi. C'est ça orelo. Donc après ça an bɛ ɲininkali min k'i la yala e bɛ se ka ladilikan jumɛn di denmisɛnninw ma ka d'a kan hali sini famille dɔw b'a fɔ k'u bɛ na caman bɛ ji sira in ta. Awɔ merci beaucoup i ka kuma diyara n ye kosɛbɛ n b'a fɛ ka kuma kan ka développer ka ɲɛ kosɛbɛ voilà n'i ko mɔgɔ ma ko kana na Faransi ka gɛlɛn tiɲɛ de don Faransi ka gɛlɛn an marakaw bɛ na yan mɔgɔ de b'an ladon sinon n'i nana i bɛ si pont kɔrɔ ni gouvernement min ta i bɛ si pont kɔrɔ est-ce que y'a faamu ne b'a fɔ denmisɛnninw ma k'u kana na cause de b'a la n bɛ wolo la k'an da Mali gouvernement ye futur gouvernement à la transition u ka fɔ denmisɛnninw ma k'u kana na u ka Mali état k'a lajɛ mun de bɛ immigration kɛ voilà mun de bɛ immigration kɛ kalanbaliya i y'a faamu ani changement climatique e fa ni kɔrɔkɛ i fa dɔgɔnin a kun bɛ yɔrɔ min sɛnɛ fa ye den ta kɛ dɔgɔkɛ ye den ta kɛ an mɔgɔ tan bon matériel t'a bolo ka sɛnɛ kɛ finalement diɲɛtigɛ yɛrɛ dugukolo ka bon mais an hadamadenw sigilen don yɔrɔ min sisan ani mɔgɔ sigilen tɛ yɔrɔ min o de ka bon hadamadenw sigilen bɛ yɔrɔ min mun de b'o kɛ parce que n'i bɔra i ka yɔrɔ la ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka yɔrɔ la c'est que i ka yɔrɔ la problème de bɛ yen o problème fo de ka régler sinon i mana conseil fɛn fɛn di denmisɛnw ma k'u kana na u tɛ se ka supporter ne kɔni b'a f'u ɲɛna n'u nana yan ka gɛlɛn yanni u kana yan fɔlɔ u ko miiri fɔlɔ yanni u bɛ na n'a sɔrɔ si ça va n'a nana u bɛ se ka intégrer cogo min.
nteni segen kosɛbɛ ɲiningali laban bɛ kɛ est ce que n'a fɔra k'e ka segin tuguni ka na jisira in fɛ yala I bɛ segin ka na fɛ wa si c'est à refaire est ce que tu es prêt à le refaire sincèrement franchement tɛ se ka fɔ ko n bɛ segin ka na jisira in fɛ parce que n ye gɛlɛya mun ye gɛlɛya mun don gɛlɛya mun a nɔgɔ ne yɛrɛ tɛ se ka kari ka mɔgɔ bila a kan mais denmisɛnninw min bɛ yen bɛɛ wele bɛ ma da an ka gouvernement ma u ka soso ɲini denmisɛnninw u ka se ka kalan kɛ u k'u ladege métier la pour que u kana bila ne ka histoire ɲɔgɔnna kɔnɔ merci beaucoup. Merci beaucoup monsieur Soumaïla. Merci. Sissako ini baraji ka témoignage là. Oui. Alors je reviens à vous. Je vous écoute. Vous avez entendu tout ce que notre frère il a dit. Oui. Sur son parcours. Oui. Du départ à l'arrivée. Oui. Qu'est-ce que vous avez à rajouter, sincèrement? Ce que j'ai à rajouter, c'est comme j'ai toujours dit, je vais le dire en soninké. Parce que ça se comprend. Je vais le dire en soninké parce que les Maninka, ils sont censés de comprendre aussi. Ngotini na ko soninka kanendi, les mineki kada digame be ko sasa. Anyako nyaganji nyambugu. Parce que, osube no hata on sal kedi. Ango serebe nga lisal kedi nanti serema toganda jindi aloga. Okube nuga kasoere, oku gorni debeke visa imenta yeredo malina. Surtout na lido jinkile. Me hari kelenku nke kisimo sal kedi ere. Ngida nuwere, mpaba nuwere. Me hari kelenki okuso ninkarara ma here sukita. Koi keleminega girikebe kono igama Kenya dabari. Vraiment ano gorisa mengoye. Ano gorisa mengoye gadi. Mais jamane mogonyani okuso ninkoku. Vraiment here sunto maga terendeke agahe. Terendeke gada Kenya mo alla gada kaso sutaga serengo kalloda. Lemineke na encourage na ana duro goto agada seresu ngari sal kedi. Adanyu osusu da tampie kemengari. Tampi ku mogonyanta bana.